Au bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne crédit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔne bɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi ye juma ye tubabukalo ale tile 18 n'o ye juillet san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye bi su in na min ye
an ka babu fanba ala belebeleba u nana kɛ kɔkan kibaruyaw ye kosɛbɛ ka da ko a n'a kɛcogo kan an yɛrɛ fɛ yan fana kibaruya damadɔ bɛ an bɛna n'olu fara a kan baganmara minisiri de t'an bolo su in na malikura ta sira la Yubaba ale yɛrɛ dɛfɛ min y'a kɛ ka tɛmɛ ministère de l'éducation na Yubaba bi gouvernement kɔnɔna na ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ ye minisiri bɛɛ ye yɔrɔ maakɔrɔka in suruku suɲɛ wara suɲɛ kuna sini ko Fransikaw ka wolomasiri tabaw ka minisiri chef d'état-major n'o ye Ceri Bikare ale bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana ma a ko Vladimir Poutine yɛrɛ de y'a fɔ bi k'a fɔ sini ko min ye Faransi ye k'o de ye a faden fɔlɔ ye nanzara jamanaw kan Ceri Bikare ka nin bɔli bɛ kɛ Faransi DGC ɲɛmaa ka bɔli kɔfɛ DGC ɲɛmaa min y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ maa taba k'i sugandi faso kanu k'o bɔ i dusukun na pewu ka sɔrɔ ka i bila olu ka baara la min ye Faransi generali in ye a ko tiɲɛ don k'olu bɛ siran nucléaire ko ɲɛ ko nka ko ka nucléaire kɛ bi ko ka se olu ka dugukolo ka k'u tɛna na siran o ɲɛ ko nka ko bi k'u bɛ min fɔ jɔn ko ala ko min ye Irisilakaw ye ko fɛn caman se b'u ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw la k'u bɛ ka baara mun kɛ o baara k'a bɛ k'a to Faransi kɔni ale ka hakilinaw n'a ka kuntilennaw yɔrɔ caman na Irisilakaw u nalen no ka na kɛlɛ a tiɲɛ Faransi bolo farafinjugu caman na nin waati in na wa subahana mansinw ani kɛlɛkɛminɛnw ka taa se u yɛrɛ bɔcogo n'u ka kow kɛcogo ma sabula danfaraba min bɛ ale ni Faransi cɛ o ye k'a fɔ ale ma jamana mara farafin jamana tɛ yen Irisilakaw u ye minnu coloniser tubabulakaw kɔni wulilen no k'u jɔ nin waati in na yaasa o ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min nka min ye Irisiw ye filɛla ni ɲɛcogo min b'u bolo an'u ka baarakɛcogo min b'u bolo bi k'o kɔni bɛnnen don farafin jamana caman ma hali n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ siga la a ko la Mali ni Afrique du Sud olu y'a yira sa ko bolodiɲɔgɔnma bɛna na sinsin bolodiɲɔgɔnma sinsinni a n'a tali kɛ AES ka se ka o dɛmɛ bamanciwale juguwale kɛbaaw olu kɛlɛli la jɛrɛ kɛra Bamakɔ yan min ye Afrique du Sud ale ni Mali ɲɛmaaw o kuma a fɔra o kɛnɛ kan Senegali y'a yira sa k'a fɔ ko min ye diɲɛseleke naani ka tɔn ye ani Faransi sɔrɔdasi minnu b'a ka dugukolo kan k'a bɛna ɲini olu fɛ u ka waa wɛrɛ Burkinakaw fɛ sɛnɛko ta nasira fɛ maa minnu ye degun sɔrɔ salon ko sɛnɛko la sa dɛmɛ bɛ ka ta ka don olu ma gouvernement yɛrɛ ko k'a bɛna senkɔrɔma dondoli kɛ ka sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ kosɛbɛ kɛnyɛrɛye sɛnɛkɛlaw Israel k'ale wulikajɔ wɛrɛ kɛ tuguni ka ɲɛsin sen ta ye Siri ye Siri faaba n'o ye Damasi ye k'a ye mugujugu caman kerun ye so min bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka so ye mugujugu in ser'o ma jamanakuntigi o dagayɔrɔ min bɛ Sirikaw fɛ mugu in sera o fana ma min ye maa 3 o de fatura waleya in senfɛ maa 38 Sirikaw yɛrɛ ka kɛnɛya mɔgɔw y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna diɲɛseleke naani ɲɛmaa secrétaire général ko a t'a fɛ fiyewu balawu wɛrɛ ka wuli Siri kɔnɔna na waleya minnu kɛlen filɛ nin ye k'ale b'o kɔn ko sabula dugudenw k'ulu kan ka lakɔlɔsi Irisiw ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ma n'o ye Kremlin ye olu y'a yira sa ko balakacu min kɛlen filɛ nin ye n'o ye ka taa Siri dasi ko k'o ko jɔ fiyewu ko sabula min ye diɲɛseleke naani yɛrɛ sigilen don tɔn hakɛ min sariya min kan ko sariya ka bato ko nɔ tɛ ko ni gosili wɛrɛ kɛra ko bɛna jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ko gɛlɛya kosɛbɛ min ye Vladimir Poutine ye ale ka maaw y'o fɔ nin waati in na an dayinnen don Senegalikaw fɛ yen Falaye sabula Nations Unies ale tun ye yɔrɔ min maminɛ n'o bɛ jamanajɔkaw fɛ Macky Sall n'ale tun y'o dilan sa k'u ka taa sigi o ka yɔrɔ kura nin waati in na Diomaye Faye ale ko k'o ti kɛ dɛ k'u tɛ cɛ ka taa ye fiyewu n'u ma bɛn fɛn dɔw la wa min ye wɔlɔfɔw sirankunba ye Falaye min ye Senegalika maa 1000 olu bɛ sɔn ka kɛ baarantan ye ni nin ko in bɔra u fɛ yen min ye diɲɛseleke naani yɛrɛ ka nin tɔn in ye n'o ye Senegal MINUSMA ɲɔgɔnna min bɛ yen maa 3000 o de bɛ baara kɛ a kɔnɔna na n'o ye fonctionnaire internationaux ye jamanajɔkaw ka yɔrɔ n'o ma sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'u b'u ka kasaw cɛ ko ka taa Abijankaw fɛ yen walima u na taa Addis Abebakaw olu fɛ yen
ka t'u ka sigili kɛ yen min ye Alassane Dramane Ouattara ye k'a tun bɛ Faransikaw fɛ yen nka zen a seginna ka taa Côte d'Ivoire ko dunuma ta balama ta a nɔfɛmaw k'u ti ka kibaruya di nin waati na Alassane ale bɛ labɛn na sa n'a bɛna na kɛ cɛbɔ ye walima n'a tɛ kɛ cɛbɔ ye octobre kalo nata in na n'o ye octobre kalo tile 25 jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ yen sigana kɔni donnen don ko in na kosɛbɛ sabula ko jamana caman maaw kun bilara min ye Macky Sall ye ale yɛrɛ kun cira ka taa Alassane fɛ yen k'a ka nin ko in bɔ jɔ nka o bɛɛ la Alassane halisa a m'a fɔ k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye a tɛ kɛ cɛbɔ ye k'a ni Faransi jamanakuntigi ka ɲɔgɔndan laban min kɔni kɛra k'a bɛ n'a fɔ o ma kɛ Alassane yɛrɛ sago ye o de la k'a seginna ka taa Abidjan maa ma dununkan mɛn laadala a bɛ kunbɛnli min kɛ n'a bɔra dugu la kuma minnu bɛ fɔ ani waleya minnu bɛ kɛ k'olu si ma se ka ye zen ta la ko yalama Alassane ni Emmanuel Macron ye ɲɔgɔn bila cogo di ɲininkali to min bɛ yen wa don nataw k'o dɔrɔn de bɛ se k'o fɔ Israel ale bɛ wulikajɔ la nin waati in na a ko fɔ min ye jolani ye n'o ye Siri jamanakuntigi ye ko fo k'o bɔ fanga la koyi k'olu tɛ se k'o to yen bi u tɛ se k'o to yen sini gosili minnu bɛ sen na ko fo sa kunkolo k'o ka tigɛ ka bɔ yen o de kɛlen don ka kɛ Israel ka wulikajɔ ye min ye Américains ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ma fɛn ye fɛn min b'a to nin waati in na Israel a bɛ wuli ka ɲɛsin Damas ma ko n'o ye Siri ye ko wa fana k'olu ma kibaruya di u ka service renseignement u ma kibaruya foyi sɔrɔ min b'a yira sa k'a fɔ waleya minnu filɛ sen na nin ye k'a fɔ ko bingali dɔ kɛra min ye Siri ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ Suwaida o kɔnɔna na ko olu ma o kibaruya foyi sɔrɔ Israel ko Suwaida kɔni ko bɛ komi octobre kalo tɛmɛnen tile 7 bingali min kɛra olu kan u y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis tɛ min kalama k'olu ka nin ko in nin bingali ninnu n'o kɛra Suwaidakaw fɛ yen ko o ni octobre kalo tɛmɛnen tile 7 in banbanci wale kɛbaaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'olu ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Druze kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka degun sɔrɔ bi ko sabula min ye banbanciwale wale kɛbaaw ye k'o de bɛ bi na Sirikaw fɛ yen olu de bɛ fanga la wa olu de bɛ ka tiɲɛni kɛ ale Israel tɛ se k'i sigi k'o filɛ n'a ma mugu wuli ka taa tugu olu la Jordanikaw olu ka masakɛ o y'a yira sa u ka faaba kɔnɔna na ko Siri ko nin waati in na kɔni ko maaw kan ka Siri ko k'a tɔbɔtɔ koyi a ka dugukolo Druze ale ni Suniyakaw fɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka to Siri bolo ko Siri ka jamana fan dɔ de don min ye nin kɛlɛ in ye Israel ale ni Siri bɛ ɲɔgɔn na waati min na fala ye e ko Benjamin Netanyahu a ka nɔfɛmaw wasabulon kɔnɔna na maa 61 ma i cunna ye wa parti min bɛ yen n'a fɔ ma ko parti SAS olu maaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu b'u senbɔ premier ministre a ka jɛkulu sen na n'o ye majorité ye ko nka u tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ ko maa bɛ t'i sɛmɛ olu la ko ka wasabulon ci dɛ k'u tɛ jɛn ni wasabulon kɔni cili ye min ye Damas ye n'o ye Siri faaba ye olu kɔni ye weleli kɛ ka ɲɛsin Turkikaw ma koyi Turki jamana ministre minnu ka jamana wɛrɛ kɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Hakan Fidan ye ale ni a ɲɔgɔnna min bɛ Sirikaw fɛ yen k'u jɔrɔlenba don nin waati in na Israel bɛ ka gosili min ta ka ɲɛsin u ka dugu ale worodugu yanfan ma o la sa min ye Turkikaw ye u ye welewelemada kɛ sa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na jamana fan in na wolomasiri tabaa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na sa olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o ye k'u ka dugudenw k'olu lakana Siriyakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Israel ale ni Siri dancɛ la Damas ale ka ko jɔrɔ n'a ye min ye o ye k'a fɔ sa ko min ye Israel ye a ɲɛ tana kelen don nin waati in na olu ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔw ye olu ka faamaw dagayɔrɔ minisiriw dagayɔrɔ u ka maa ɲɛnɛmaw n'u ka kobaw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na sɔrɔdasi kin k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yen de ma maa 5 u ka sɔrɔdasi ma falen na Sirikaw fɛ k'olu de tora nin wale fala rebelle de tɛ terroriste de tɛ olu ka président ya ngo Israel ka ko ti faamu k'a sɔrɔ ninnu ni Amérique ka di u ni Europe ka di walima de Siri ni ninnu bɛɛ ka di u Émirats arabes olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min bɛ ka ta ka kɛ Israel fɛ Sirikaw fɛ yen k'a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini wa olu tɛ fɛ fiyewu nin balawu ka to sen na koyi ko Siri ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fo ka lakodɔn a ye o ye Émirats arabes maaw kumakan ye États-Unis ko sa k'ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye nin waleya bɛ se ka jɔ cogo min télévision so minnu bɛ yen n'olu bɛ Israel ka kibaruyaw di Trump ka maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna na ɲini
ni mugu ci min bɛ ka taga ɲɛsin siri ma nin ye ko a ka dabila ko sigi ka fɔ o ka ye gouvernement fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye union européenne ye Bruxelles n'o y'o faaba ye olu ye welewelemada kɛ sa ko bɛn ni kelenya k'u ka o ɲini sirikaw fɛ koyi ko min ye sirika yɛrɛma hɔrɔnya ye ko k'o tɔpɔtɔ ko wa fɔla ko Israël bɛ ka nin waleya min kɛ nin ye k'u b'a ɲini u fɛ u ka kɛlɛ dabila ko kɛlɛ ko a man ɲi Israël ko ale bɛ k'a ka sɔrasiw labɛn a bɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw labɛn a bɛna gosili caman de kɛ don nataw la siri kan koyi ko siri ye banbanciwale ni ɲugawale kɔkɔrɔdɔbaw baden de bɛ yen k'u ka dugudenw tɛ ka lafiya u tɛ ka to yen min ye siri worodugu yan fan fɛ k'o yɛlɛmana ka kɛ ni ɲugawale ni banbanciwale kɛbaaw dagayɔrɔ de ye k'olu ti maa lamɛn bi u ti maa lamɛn sini u ka dugudenw ka lakana u ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min n'o ma kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na fala ye nin yɔrɔ in kɛlen don terroriste kankara fɛn fɛn taara ka taa cɛ gɛn ka bɔ fanga la u bɛɛ kumunen sigilen bɛ yen ninnu bɛ taa yɔrɔ de ɲini o ni ninnu donna Israël o tɛ Israël ko bannen a sera Iran y'i tɔgɔ tiɲɛ ko la tuguni de u bɛ taa cɛ nangama sumalen bɔ fanga la o ko yanni u ka kɔn olu ma u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Israël ta ye k'olu ti kɛlɛ dabila dɛ u ti kɛlɛ dabila bi u t'a dabila sini wa u tɛna dɛmɛ ɲini maa fɛ nin kɛlɛ in na han i b'a sɔrɔ u bɛ se ninnu na koyi ninnu ka fɛn ɲɔgɔnna to Iran ka fɛn ninnu ɲɔgɔnna t'u bolo wa o tɛ ninnu bolo u ma sigi diɲɛ bɛ cogo min dimi n'i labɛn a tɛ ɲɛ dɛ min ye siri ye a kɛɲɛka yan fan fɛ a n'a worodugu yan fan fɛ ko maaw bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ duguw la koyi sabula min ye armée yɛrɛ ye ale kun kɛlen don ka dugu fan minnu minɛ k'i banbaw kan kosɛbɛ ninnu ta yɛrɛ armée a fɔ terroriste k'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na ka taa n'u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ bila Africom ka kibaruya la min ye banbanciwale ni wale kɛbaa minnu bɛ anw fɛ yan k'u ye kimɛli kɛ sɛbɛn dɔ la sa k'o ci Faransikaw ma nka sɛbɛn in min ye AES jamanaw ka kibaruyadilaw ye a bɛ n'a fɔ u tɛgɛ dara sɛbɛn in kan sɛbɛn min kɔnɔna na min ye banbanciwale ni wale kɛbaaw ye ko dadigi kɛr'u la han ko terrorisiya kɔni k'a tɔ kɛra ko fo n'i dogo dɛ ko n'o tɛ ko anw fanfɛ bolo fɛ k'a ko ka gɛlɛn n'an bɔra yen an bɛ segin ka na nin waati in na sa Bamakɔ kɔnɔna na fala ye bɛn sɛbɛn ale bɛ ka taa a di yɔrɔ la sisan min ye premier ministre kɔrɔ Usmani Isufu Mayiga ye ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye yaasa u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye bɛn sɛbɛnko la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye bɛn sɛbɛn ko ale ko bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔya sa wa u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min ni a fa sirila fo siɲɛ caman jamanakuntigi kun ye laɲini kɛ sa k'a yira u la sa k'u ka segin ka baara kurakurayali senfɛ sa siginiden minnu sigira kɔnɔ ani fɛn minnu kan ka kɛ o ɲɛfɔra kunnafonidilaw ye bi ni Ala sɔnna a ma min ye tarata nata in ye sɛbɛn in kan ka di jamanakuntigi ma nka yan'o cɛ sa sabedi ale ni kari o na kɛ ɲɛfɔli ye maaw ye maa minnu bɔra Mali kɔkan ka na n'o ye an ka maliden minnu bɛ kɔkan kalansen bɛna na kɛ olu kunna ka sariti k'ale ɲɛfɔ u ye o la sa premier ministre kɔrɔ a ko lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan kunnafonidilaw ka taa fara magobatigiw kan ko bɛɛ lajɛlen welelen don a ko kɛnɛ kan fala ye ko journaliste bɛ maa se yɔrɔ caman na dɛ n'i kɛra journaliste ye k'a b'i se yɔrɔ caman an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen e bɛ Yeya Tandina dɔn wa Yeya Tandina journaliste de don Yeya Tandina dugutigi don dɛ parce que bi Tumutu dugutigiya b'ale bolo dugutigi tɛ taa ci o ci la Yeya Tandina de bɛ t'o ci bɛɛ lajɛlen na wa maître de cérémonie fana Tumutu dugu kɔnɔ an ye nin ka saga caman dun dɛ ani Buranakaw ka surun ɲɔgɔn na bi u y'ale de ta k'a kɛ délégation spéciale ɲɛmaa ye Tumutu donc an bɛ challenger fo ko Ala ka ne b'a fɔ a ma ko chef de village de dugutigi don n'i donna Tumutu n'i ma maa si n'i ye Yaya ye i tilara n'u y'o kɛ maire kɔni a ko banna o n'i y'ale ye o y'i tilalen
ORTM ka correspondant do ay baraka ORTM na kosebe bo kunafondi gafe fana chama be ale ni kunafondi baraka la mo chama be baraka kunafondi go konnana ali mamina tomotu minene ale ma bo anona donc bi ibaro ka ko meru be ka ci délégation spéciale o de blara ma wolo bla ere an ka madame Kelemba la Jara Touré o ya nga madame yi nunu fana ka cheba la de mi ngume bato siraba ko la Tombouctou ibe abala ajwa ko awo Ibrahima ajwa ko abala donc ma wolo vlado président yi atandinayi ambu be fosa ko ku jija mairie akobela dilen ne be boy wakati mi ko sayna secrétaire général de tumeka mairie ko nyenebo yani ko ga sigi senga ni ngoro sa yea alemna na mairie barake ni rena sangaw fe mi ye duguden tonye ulu farala nyanga saka dementa ka nyesi ulu masri tabawma bara numbela jele ngara sankonnana kenyeba sanubola no endamandaw ye ulu fana ku ye jere min senfe uye ton gerengeren sigi senga no ye société coopérative simplifiée afoma sako maligneta mina na to sa ulu ndamanda barake law bela jele mina na faranyanga kasega ko sigi senga mimina na to yelema be do ka ko ta chugula o ya ira saka ko bara numbela jele kera kenyeba ale Carrefour des jeunes o konnana préfet ka chide mtume we asale agrisai akobela jele kera ale nyena Ousmane Cherif Madani Keita dinge folo ni oye Amertian Aydaraye ko aye muso sabananta falai sabanai Cherif ga dinge folo aye furu inge alamusa temeni no kunye kunungo ye ninkalo intleta and wolovla aye maminta au nyana do koyi influenceuse mami me bololo sanfɛ n'a bɛ kibaruyaw di n'o tɔgɔ ye sa ko Jamila Jalo ka bɔ Wagadugukaw fɛ ko furu yɛrɛ kɛra Wagadugu de min ye sirifukɛ ye sa m'a fɔ sa ko ala ka furu ni si bɛɛ ala ka kɛ sima fila ka furu ye anw kɔni ye personne âgée ye min ka d'anw ye o dɔnnen don sɔgɔmadafɛ baara de ka d'anw ye n'an bɔra fajiri la an ka taa an da mulanse yɔrɔ la joona ala k'o fana bɔ a la o tɛ Serifu an b'a fo a n'a dɔgɔ n'a a balimamusow bɛɛ lajɛlen Coupe d'Afrique musow ta Mali ka janjo banna pewu su in na min ye Maroc ye ale ye 3-1 gana an bɔra tulon na nka yan'o cɛ sa min ye Zambie ye Nigeria fana ye 5-1 k'o la quart de finale tɔw olu bɛ taa sini tɔw kɔni t'anw ka sira la tuguni anw bɔra a tɔw foyi tɛ s'anw ma tuguni nous on ont quitté i ɲɛ bɛ nin numéro 5 nin na nin y'an sɛgɛn dɛ musɔrɔtigi musɔrɔtigi nin ka jugu dɛ nin ye ko d'an ka mɔgɔtigiw ka bi su in na u bɛ sɔn a koyi ne ko penalty in ye penalty ya u y'an ka bi min namara dun VAR y'a ye ya bon musow an ma ɲɛ sɔrɔ cɛw ta la yɔrɔ aw ta kɔni tɛ digi an na maa yɛrɛ dɔw t'a yɔrɔ k'aw yɛrɛ bɛ ka taa bɔlɔntan yɛrɛ la ye fɔlɔ yɛrɛ n'an seginna ka na Bamakɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ waati yɛlɛmaw ni waati gɛlɛmaw ko fɔ an ka jamana kɔnɔ ale y'a ka jɛrɛ 4nan kɛ bi Bamakɔ sanji ko o kibaruya o de tun b'u bolo jɛrɛ 4nan in kɛnɛ ka sa waleya minnu kɛra ani baara minnu sigira sen kan ka kɔn ka kow kunbɛn u y'o kɛ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen jɛrɛ in senfɛ sa waleya minnu kɛra ani ko minnu kɛra n'o olu sera an ka jamana kɔnɔ o y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko zen min ye Bamakɔ yan sanji kɔni ji cayara min ye wulikajɔw sera ka kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ maa ni ma to Bamakɔ ta la Kulukoro Nara ani San ko a ka bila bɛɛ kunna fana ko min ye yɔrɔ dɔw kɔni na maa 2 ni tora o la o ye Kolibugu Kitakaw olu fɛ yen ale ni Koro Baɲangara marabolo kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o ye tun bɛ directeur nɔ na n'o ye sapeur pompier directeur colonel Bakari Dawu ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ka foli ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ ka lasigili kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ ka kɔn ka kow kunbɛn ni san finna yaasa a kɔlɔlɔ o kana juguya dugudenw kan o baara min bɛ sen na u y'u da don la Bakari Jara ni ale ye Mali Meteo maa ye a ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn han ko min ye fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ ka sigi sen kan gouvernement fɛ k'o bɛ ka nɔbɔ n'a fɔra ko san finna yɔrɔ dɔ ko ji bɛna na caya fɛɛrɛ ni dabali bɛ sigi
maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɔ tintin ni ba tintin kan ko halisa k'a ɲininen nɔfɛ u ka wuli ka bɔ yen u y'a yira sa ko sanji kɔni k'a tɔnba de bɛ nalen nin kalo ye ni kalo kura nataw la k'an k'an labɛn ko fɛɛrɛ minnu fɔra maaw ye sa k'u hakili to la telefɔni fagali ni san min na ka na t'i jɔ yiri kɔrɔ fana maa minnu bɛ yen fana ni olu bɛ baara kɛ kosɛbɛ yɔrɔ minnu na sa u ka jateminɛ kɛ u yɛrɛ la u taatɔ n'u segintɔ ka se ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ale jateminɛ cogo min na trésor maaw san o san olu b'u ka baara kimɛli kɛ ɲinan ta kɛra sebe kɔnɔna na kunun ni bi baara in ale kɛra sababu ye sa trésor yɛrɛ bɛ baara fɛn fɛn kɛ ko sigira sen kan impôt ko la san tɛmɛnen ani san wɛrɛ bɛna kɛ cogo min u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ka sen ta kɔni tun bɛ tali kɛ sa wulikajɔ ni cɛsiri subahana mansin donnen musaka ɲɛnɛbɔliko la baaraw ye tali kɛ o la Nfamara Berete ale tun b'a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. An ka jamana waganɛba koɲɛw ɲɛnabɔli soba trésor maaw ka kɛɲɛ ni san kɔnɔ o bɛ lajɛrɛba mun kɛ yaasa maa minnu bɛ waganɛba in baaraw kɔnɔ Bamako fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw ani jamana sɔrɔbosobagabaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa hakili falen kɛnɛ mun sigi ko rencontre annuelle des services du trésor ni jalajɛ in bɛ tali kɛ ɲinata baaraw la baara minnu ni ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana sɔrɔbosoda minisiri bolo Alusenu Sanu waganɛba bolo faraw marabolo kɔnɔnaw fo ka taa se sɔrɔbosoda cakɛdaw bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ɲina san kumakun kɛra u bolo foroba nafolo baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo di subahana mansin fɛ ni o ye digitalisation ye yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ ani jamana ka nafolow ka baara jɛya kɔnɔna la. A dabɔra de trésor baarakɛlaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma u ka baara kan ka lajɛ u ye baara min kɛ mun ɲana la mun b'a jɛ an kan ka mun de kɛ pour que halisa an ka baara ka taa ɲɛ ni lajɛ in fana a kun ye trésor ni service caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma sujet dɔw kan min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen intéressé o hukumu kɔnɔna la ɲinɛ diɲɛ a bɔra thème min kan o ye digitalisation ye ko maa bɛɛ b'a kalama an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye décision min ta o ye jamana baarakɛlaw bɛɛ ka taga digitalisation na min ye trésor ye anw de bɛ jamana nafolo baara digitalisation a bolo fɔlɔ o ye nafolo ko de o de kosɔn trésor depuis nin kuma in daminɛna nin baara in daminɛna trésor baarakɛlaw bɛɛ wulilen don k'a lajɛ cogo di an bɛ se ka an ka jamana wari a digitaliser c'est-à-dire que minnu bɛ fɛ ka wari sara ko minisiri y'a fɔ u bɛ se k'a sara banque la cogo di u bɛ se k'a sara ni juru siraw ye cogo di nɛgɛjuru siraw ye cogo di u bɛ se k'a sara ni karitiw ye cogo di donc nin lajɛ in bilali b'o cadre kɔnɔna la a bɛna an permettre anw trésor service an ka kuma o kan mais ani service tɔw parce que trésor bɛ ni service tɔw ye baara kɛ u ka wari bɛ na trésor de la donc an tɛ se ka baara kɛ n'an n'olu ma kuma donc nin rencontre bɛna to an n'u bɛ kuma o kan n'anw fana bɛ dépense sara an bɛ tɛmɛ fɛn dɔw de fɛ donc nin rencontre fana ye k'an permettre an ka se ka kuma o. An ka jamana sɔrɔkow minisiri ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko subahana mansin baaraw daminɛnen ka se bi ma paraɲɛba de kɛra jamana foroba nafolo labaarali jɛyali sira fɛ ko jaabi kunfɔlɔ min bɔra a bɛ maa munna fa ko o de la halisa baaraw bɛ ka kɛ subahana mansin fɛlɛ kuraw la digitalisation ye yaasa ka se ka jamana nafolo dondaw n'a tɛmɛsira n'a taasiraw k'a dayɛnɛmaya jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye. de telle sorte que nafolo tɛ ta ka di mɔgɔ ma yuruguyurugu ko kuma o banna donc digitalisation ni an ka bureau n'o ye k'a yira an trésor mɔgɔ n'o da de b'a la ani ministère des finances ka service informatique n'olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ parce que olu de bɛ ka solution caman développer bi pour que an ka se ka an ka paiement bɛɛ ka trésor kɔnɔ donc an ka nin san in an ye a tɔnba sigi a kunba kɛ ka a thème belebeleba sigi k'a fɔ digitalisation ye défi jumɛn b'a la bi enjeu jumɛn b'a la bi a tɔ ye mun ye ka kɛ halisa donc an y'a ye k'a fɔ vraiment sujet min don trésor mɔgɔw bɛɛ engagé len don k'a fɔ vraiment n'ala sɔnna ma président Fransi ye min fɔ a da tɛna to an na et puis an y'a yira k'a fɔ fana depuis a y'a action in daminɛ fo bi service damadɔw bɛ yen baara comme carte d'identité denwolo sɛbɛn ani fɛn caman bɛ yen kabini a y'a a kuma fɔ n'an ye sera k'olu digitaliser k'a ban an y'a ye k'a fɔ olu la
kɛmɛ sarada la sɔrɔta bonyana ka se 45 ani kɔ ma donc 46% à peu près n'i y'a jateminɛ o de farala recette kan ce qui veut dire que digitalisation a y'an permet wari fɛn fɛn tun tɛ sara ka ɲa o bɛɛ bɛ sara ka ɲa wari fɛn fɛn tun bɛ to sira la n'a bɛ to vérification ni fɛnw na o si t'a la bilen donc an y'a ye k'a fɔ action fɔlɔ minnu kɛra o nafa yera ka ban donc n'i ye k'a yira k'a fɔ halisa an ka taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ objectif belebele dɔ bɛ yen o ye ka trésor paye ka système dɔ sigi sen kan n'an y'a tɔgɔ da ko trésor paye c'est-à-dire ni paiement fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ ka kɛ n'o système ye donc n'a sarala dɔrɔn a système ko wari bɛ se trésor la directement k'a sɔrɔ Orange dama don a la Malitel dama don a la mɔgɔ wɛrɛ dama don a la an yɛrɛ b'a système informatique dilan an b'a a réseau de transport fana dilan fo ka se an ka dugu fan bɛɛ trésor bɛ yɔrɔ o yɔrɔ pour que paiement ka se ka se yen. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan maa mafalenbaw sɔrɔkow bunakun kan olu ye ɲɛfɔli kɛ barokɛnɛw senfɛ paneliw jamana ka nafolo bɛ baara cogo di ani fo ka taa se subahana mansin digitalisation nafa bɛ se ka kɛ mun ye nafoloko yiriwaliw sira fɛ. Ayiwa n'an bɔra Bamakɔ ale musaka ko hukumu kɔnɔna na an bɛ taa sɔrɔdasilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la école d'état-major mun sigilen don force de sécurité n'o ye dugu kɔnɔna lakana bɛ maa minnu bolo olu ka état-major ye o kalandenw olu ka baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra kuncɛli baara in a kɛra gendarmerie école ale kɔnɔna na yan Falajɛ bi sɔgɔmada in na nin ye bɔko filanan ye sa état-major de force de sécurité olu tɔgɔ la baara bɛɛ lajɛlen tun ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye ale ye ministre ye sa an ka jamana kɔnɔna ministre min bɛ lakana ko kunna o ye ale ye min ye waleya in ye a kɛra maaba fana caman ɲɛna ani finitigi ɲɛmaa caman kalo 9 maa 34 u y'o de kalan kɛ polisiw ale ni lakana kɛbaw 2 o bɔra Burkinakaw fɛ yen 2 bɔra Nizɛrikaw fɛ yen baara in kalo 4 kɔnɔna na sa a ye tali kɛ dugu kɔnɔna lakana mara kɛcogo lakanako ta nasira fɛ kibaruyaw olu sanuman bɛ se ka ɲini cogo min bamanci wɛrɛ n'u ka wale kɛbaw k'olu gɔndɛrɛ polisiw minnu bɛ an nagakɔrɔla la olu bɛ baara kɛ cogo di waleya gɛlɛmanw ni waati gɛlɛmanw ka se ka olu kunbɛli kɛ josariya o lasabatili fana k'o baaraw fana kalan kɛ o kunna kalo 9 kalan in kɔnɔna na a kɛra bolo di ɲɔgɔnma ye IS jamanaw olu ni kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasi polisi kunda min ye Burkina Faso Niger ani Mali olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalanbulon in na école de promotion maa min bɛ sa n'o kɔni kɛra nin kalansen ɲɛmaa ye sa n'ale se sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Burkinakaw ka Aguiyi Kokiri Blaise ye ale de kɔni ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye major de la promotion Mali ale filanan ale ni sabanan jɔyɔrɔ ta a ko hukumu kɔnɔna na a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma a tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'a ni olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko k'u fana kɛra kalanden jolenw ye sabula u ye ko caman boloda ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara in k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kalo 9 in kɔnɔna na ministre min bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye a ye kalanso in sigili sen kan nafa minnu b'a la ka kɛ ni waati yɛlɛma kow ye ale ni lakana ko gɛlɛya minnu bɛ yen IS o bankun ka bi fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la min ye école d'état-major de force de sécurité in ye ko baarakɛminɛn don baarakɛminɛn min kan ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan sabula nin waati in na politigilakaw n'o ye polisilakaw ye olu ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ka baara ye kelen ye sariya kelen de bɛ u bɛɛ lajɛlen kunna bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamuya ni majɛ minnu bɛ baaraw la n'olu bɛ se ka dafa cogo min na o kalan de kɛkun ye nin ye a ko minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a b'u fo sabula dɔnniya kura dir'u ma nka a b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye cɛ ni muso minnu filɛ nin n'u bɔra ka nin kalan in kɛ nin ye a na dɔnniya na nafaba ɲɛ u ye k'a bɛ dugawu kɛ sa u bɛɛ lajɛlen ala k'u ɲuman segin ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la sabula a caman an ka segu komi directeur tun b'a la koyi bulo awɔ Abulayi Kulibali ale tun bɛ kalan in na o awɔ hali commissariat min bɛ aéroport la Kebe ale fana tun bɛ kalan in na maa caman tun b'a la dɛ u ye kalo 9 de kɛ tan u bɛ na donc ministre a ko ala k'u ɲuman segin ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la parce que dɔw tun bɛ nin na u bɛ baara fana na donc ala k'u bɛɛ ɲuman segin ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la kalanso in ɲɛmaa n'o ye colonel Seku Dumuya ye
a ye foli ta ni ta ka ɲɛsi kalanden ninnu bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ n'o y'i sen don nin ko in na a ka se ka kɛ ka ɲɛ n'o ye tako filanan in ye ka kalan fori ka ɲɛ k'a b'u fo a y'a yira sa k'a fɔ k'u ka diplôme minnu kɔni dilen filɛ u ma nin ye o bɛna na da kuraw yɛrɛ u ye ka jɔyɔrɔ kuraw d'u ma wa min ye kalanso in ye fana o fana na k'a misali ye sabula olu y'a bɔko filanan maaw ye a kɛkun ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o ka sinsin AES jamanaw ani an fanfɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ baara la an fɛ yan gɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye k'o sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko forum la diaspora baara in kɔni kɛkun ye sa dɔnko ni seko min bɛ u la u kana sa k'o kɛ faso a bɛ se k'o nafa cogo min na baara in kɛnɛ kan sa yira k'a fɔ premier ministre ale kɔni tun b'a kurubo karili kɛnɛ kan min ye fili ye maliyɛn nana ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ seko ni dɔnko bɛ maa maa la a maa mafalenw bɛɛ lajɛlen nana sa yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min maliden yɛrɛ min bɛ kɔ kan a bɛ se ka nafa min ɲa faso ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 700 min ye san 2023 kɔnɔ e ko maliden minnu bɛ kɔ kan o m'o de ladon wa ko nin wari min filɛ nin ye ani nin baaraba minnu filɛ nin n'o bɛ ka kɛ ninnu fɛ nin ye k'o tɛ se ka to ten o la sa o conseil malien ɲɛmaa n'o ye Abibu Sila ye a ko diyagoya don bi f'u kana fɛɛrɛ sigi sen kan taabolo ka yir'u la u bɛ se ka na min ye bayɛlɛmali ni baaraw kɛ an yɛrɛ fɛ yan i n'a fɔ jamana tɔw tigiw b'a kɛ cogo min na min ye nafasɔrɔ sira bɛ sɔrɔ baara o baara la baara kolo girin minnu bɛ se ka kɛ fana yɛlɛmali min bɛ se ka kɛ k'o ka se ka sigi sen kan fala ye bi u taara Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'u ni Asimi ye ɲɔgɔn ye Asimi ko da yɛlɛlen don dɛ ko hali ma gogoro don foyi la i faso i ta ye i bɛ fɛ ka na min kɛ na i kana i k'a kɛ dɛmɛ min bɛ ni sɔnɔgɔli min bɛ n'o kan ka se ka kɛ o laɲininen don o sira ka bila u ye u ka se ka na u kana baara kɛ u faso la ka u faso k'ale kunna wolo ka se k'u jeniyɔrɔ fana fi jamana ko ale la an y'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na ko an sɔnkokaw fɛ yen min ye Orange ye ko a telefɔni sira kun ma sɔn fɔlɔ nka min ye an sɔnkokaw ye u y'an wele fala ye ko alhamdulilayi k'u ka réseau k'a dilanna ko tile caman olu kɔni tun y'o kɛ u tɛ ka réseau sɔrɔ ko nka ko bi na kɔni ko alhamdulilayi min ye wariw cili ni wariw tali ye k'o daminɛna ko kura k'u bɛ maa minnu ye nin wulikajɔ ninnu kɛ k'u b'olu tigiw fana fo direkaw fɛ musow ni npogotigiw sa ka se ka olu dege baaraw la baara minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ u bɛ se ka kɛ ɲɛmaa ɲuman ye cogo min o baara sigira sen kan kɔmasegi fana kɛra npogotigiw ni musow tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu nana tile 5 baara in na tile 5 baara min sa n'o sigira sen kan minisiriso min bɛ yen n'o o bɛ an ka jamana yɛrɛ yiriwaliko ta na sira fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na a n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye UNICEF ye olu de ye baara in sigi sen kan musow jɔyɔrɔ ani muso bɛ se cogo min na ka baara ko ɲɛ u yɛrɛ ye baara in a ye taliko la fɛɛrɛ kuraw sɔrɔli la ka se ka bɛn ni kelenya k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Gawokaw yaasa ka dɔ fara u ka kɛnɛya taabolo kan olu fana ye barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ ɲɛda kura la ale ni ko sigicogo ɲuman sen kan kɛnɛya ko bankun kan ka se ka Gawo yɛrɛ nafa ani a dɔgɔtɔrɔsow baara in sa minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna ale de kɔni y'a sigi a kɛkun ye sa dugudentɔnw ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya ko kunna olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka kimɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɔ fara fana o fana ka dɔnniya ka kɛnɛya ko ta nasira la yaasa baara minnu kalifalen n'u la dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ se ka timɛ cogo min an bɛ to Gawo kelen kɔnɔna na nafɛn feere yɔrɔ ni yiriden feere yɔrɔ min bɛ yen n'o sugu kun sigilen n'o sen kan sugu in ale kun kan ka lawuli juin kalo tɛmɛnen nka kununko de u sera ka mɔgɔw lawuli k'a yira sa k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yen ka taa fan wɛrɛ fɛ yɔrɔ in u bɛna n'a dilan fo k'a ɲɛ n'a ɲɛna tuma min mɛrilakaw ko k'u bɛ segin ka na sabula nin waati in na yɔrɔ in kɔni tiɲɛnen don kosɛbɛ commerçants sa kuma kɛra u fɛ u ka sɔn ka taa min ye sous-sol noir yen u ka t'u sigi yen fɔlɔ yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ban fɛɛrɛ ni dabali k'o ɲini yaasa halisa musolakaw olu bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogo min na an ka jamanaw kɔnɔna na ale ni états généraux min bɛ yen n'o ye musow tɔgɔla don min kan ka sigi sen kan o baara o kɛra kucalakaw fɛ yen muso 120 ka bɔ tɔnjɛkulu caman na ani fasodenw ka tɔnw min ye muso tɔnjɛkulu ye ani muso faranga ɲɔgɔn jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen de nana denmisɛnninw fana olu fana tun b'a kɛnɛ kan kabilatigiw ni diinɛtigiw ka taa se marabolo ɲɛmaaw ma u bɛɛ lajɛlen se yera barosigi in na sabula musow olu bɛ ko la fala ye o ye bɛɛ lajɛlen ka ko ye fɛɛrɛ in sigikun ye min ye muso
du ani denbaya minisiriso ale ka fɛɛrɛw ɲini yaasa sa min ye Kucala yɛrɛ kuntilenna ye o bɛ se ka dɔn cogo min na baaraw olu kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na an bɔra k'a fɔ a ɲɛna sa farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ anw ye dugumasara cɛ Marɔku ɲɛkɔrɔ 1 ani 3 ka taa Marɔku ale kanu na yan'o cɛ sa Zambi Nigeria fana tun ye ale minɛ ka 5 ni 1 kɛ ale la an b'a yira o la sa fana k'a fɔ ko min ye joliba ye ale ka dege karamɔgɔ kura o fana ka nali baaraw bɛ sen na ni min bɔr'o la an na o fana da aw tulo kan n'a fɔ cogo min na sa su in na Malikura taasira bɛ taa n'an ye bagan sugu la sugu min an bɛna n'a to sa o bɛna na ɲɛfɔ bagan mara bɛ kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ bagan baara bɛ kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma minnu bɛna na don a la Malikura taasira la sa kuma dira Yubaba ma an ka jɛ ka o filɛ. ORTM inflé Mali kɔnɔ an ko kan fo ka taa se aw minnu bɛ k'an lamɛn arajo sow kan ani bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲantuma a y'aw bisimila Malikura taasira tako 3nan kɛnɛ kana la bi an bɛ cathédrale kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ani minisiri min bɛ na masala bi a ka se ka ɲɛfɔli ka an ye a ka minisiriso ka baaraba kelenw kan a sigi furadama ni bi cɛ an'u kɛlen don ka koba minnu boloda ka kɛ ni jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ka laɲini ye jamana kɔnɔdenw ka lafiya kama o ye minisiri Yubaba ye ale de ɲɛsilen don an ka baganmarako ani mɔni koɲɛw ma monsieur le ministre i ni ɲantuma. Monsieur le ministre an y'i wele i ka na an ka masala Malikura taasira tako 3nan kɛnɛ kan i nana a diyara an ye i bisimila. Minisiri Yubaba walasa ka ɲininkaliw tɛngu i la ne kelen tɛ ni baara ɲɔgɔn don ka bɔ radio La Voix du Mali la n'o ye Burama Jalo ye. Burama Fana i Kante. Nse i Jalo. Monsieur le ministre i n'ula. Ayiwa Burama Jalo an bɛna tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye. Ni Ala sɔnna. Minisiri Yubaba i n'i ka yamaruya ye an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye. Monsieur le ministre an bɛ fɛ k'a dɔn kɔrɔfɔ daminɛ na an filɛ yɔrɔ min na o ye cathédrale ye i y'a ŋaniya an ka na ɲininkaliw tɛngu i la yan nɔ kun jumɛn la i ko an ka na baro in sigi cathédrale kɔnɔ. Aw ni ɲantuma n bɛ ɲɛmɔgɔw fo minnu ye nin baara in ɲɛsan ma pour que an ka se k'a kɛ maliyɛnw ka hukumu kɔnɔna na. Cathédrale nin an y'a inauguré a bɛ san 2 bɔ yan nɔ. Hectare 57 tun don mais an bɛ yɔrɔ min sisan nin ye hectare 3 ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ n'i ka hukumu kɔnɔna na n'i y'a ye an bɛna cathédrale la anw ka baara ye baganw ani jɛgɛ an nana jateminɛ kɛ k'a fɔ ko bagan mara i ye an ka fɛnba de ye an ka jamana in kɔnɔ parce que n'i y'a 100 sara awa fɛn o fɛn ye 15 ye a kɛlɛ yɛrɛ bi jɔ n'o ye mun ye an ka sɔrɔ Mali sɔrɔ fanfɛla fɛ donc c'est pour dire que k'a fɔ ko vraiment yan yɔrɔ an ka na yan nɔ a n'a ka kan a yɔrɔ dɔn donc an ka na yan a ka di hali mɔgɔ minnu bɛ yan a ka d'u ye parce que u b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen ye ninnu nana anw de kama ninnu nana pour que baara minnu kɛra an ye ani baara minnu bɛna kɛ an ye u ka se k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye u sewalen de don bi u bɛɛ sewalen don k'a fɔ k'an nana nin kɛnɛ in kan an bɛ foli kɛ komi jɛn kɛra n'a ye vraiment an bɛ foli kɛ o la. An ye faamuya sɔrɔ o kɔrɔfɔ la minisiri Yubaba an y'a ye k'a fɔ nin wagati ninnu kɔnɔna na i ye taama kɛ ka taga jamana marayɔrɔ caman na o tagama sen fɛ i bɛ se k'a fɔ an ye i ka jateminɛ kɛra jumɛn ye bagan mara ani mɔni koɲɛw la. N b'aw fo fɛn o fɛn mun ye bagan mara ye ani jɛgɛ mɔ la jamana in kɔnɔ a b'ara ka waleya donc an wasalen don parce que bi bi in na fɛn o fɛn i ye bagan mara yɔrɔ 46 bɛ Mali bɛɛ kɔnɔ ni baganw b'ara ka dumuni kɛ u bɛ ji sɔrɔ ayiwa ji min yɔrɔ o fana bɛ yen nɔ
200 ani 49 fo ŋo fɛ mun ye ayiwa i ɲɛ b'u la nin kɔfɛ nin de b'a to baganw bɛ se ka min a dɔw bɛ yen u ka bon nin ye u bɛ 50 mètres cubes bɔ donc k'a yira k'a fɔ an taara région kɔnɔ an taara région 4 de la fɔlɔ sango an taara région 14 na ɲinan an y'a daminɛ an bɛ 4 na fɔlɔ o 4 kɔnɔ an sera yɔrɔ o yɔrɔ an y'a ye k'a fɔ cɛsiri baara ka kɛ cɛsiri baara ka kɛ bagan mara la Buguni u baara k'u wasa don kosɛbɛ ayiwa bagan yɛlɛma komi ka misiw ka lawa don k'u la mun b'a to u bɛ misidenw belebelebaw sɔrɔ mun b'a to fana o misidenw bɛ se ka nɔnɔ caman sɔrɔ donc bi in na aw yɛrɛ y'a dɔn an ka misiw litiri 3 n'a cayara litiri 5 mais an ye jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu b'a ka nin bayɛlɛmaw kɛ vraiment u b'a ka sɔrɔ kɛ an bɔra kasɛla sango litiri 26 a bɛ taga se fo litiri 30 la su ni tile fɛ nin ye fɛnba de ye misiw fana kɛrɛfɛ tɛ u bɛ taa kilo 300 kilo 400 fo kilo 500 la ne bɔra Brésil muso dɔ bɛ yen mun bɛ litiri 100 de di 24 heures komi su ni tile cɛ i b'a a biri siɲɛ 3 misi ntura bɛ yen nɔ n'a si sera san 4 san 5 ma a bɛ kilo 1000 de pese i bɛ taga sisan nɔ i bɛ jateminɛ kɛ i tɛ misi soyi sɔrɔ mun bɛ kilo 1000 sɔrɔ donc kɔnɔna na an taara yɔrɔ mun na a yirala k'a fɔ mɔgɔw b'a ka ba dɔ bayɛlɛma dɔ kow la sɛ mara fana kɛrɛfɛ tɛ u b'a ka u cɛsiri o la mun fana ye jɛgɛ mara ye o fana vraiment u b'a ka jateminɛ k'o la pour que o ka se ka yiriwa an ka jamana in kɔnɔ nin yɔrɔ in na an bɛ an tɔɲɔgɔn minisiri fo mun ɲinan na a ye miliyari 7 d'an ma san 7 mun bɛ nale k'o di pour que ka jɛgɛ mara parce que a tɛ fo jɛgɛ mo tuguni hali ni jɛgɛ mo bɛ kɛ mais aw yɛrɛ y'a dɔn jiko problème bɛ yen mais bi in na an b'a fɔ jɛgɛ mara bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ kɛ du kɔnɔ a bɛ kɛ kɔ la a bɛ kɛ ba la a bɛ kɛ baji belebeleba la donc c'est pour dire k'a fɔ ko vraiment an kɔni taara yen nɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw u bɛ nɔnɔ caman sɔrɔ u bɛ sogo caman sɔrɔ u bɛ sɛ caman sɔrɔ o kɔni kuma tɛ sɛfan ma c'est pour dire k'a fɔ dɔw fana bɛ yen nɔ n'an ye ladilikan mun f'u ye u b'a waleya dɔw bɛ yen nɔ an bɔra san o y'a yira n na k'a fɔ ale ye sɛ 10 san ka fara a ka sɛw kan anw ka ladilikan fɛ donc c'est pour dire que u b'a fɔ ko i ka kan ka fɛnw dɔw ye siɲɛ kelen o ka fisa i k'a mɛn siɲɛ 100 donc o taabolo de b'an bolo ka wuli k'an jɔ ka taa an ka mɔgɔw lajɛ k'u ɲininka parce que président de bɛ nin bɛɛ waleya san o san ale de bɛ na sigi bɛɛ ɲɛfɛ k'a fɔ ko bon bagan mara la jɛgɛ mara la jɛgɛ mo la voilà nin de ka kan ka kɛ anw fana bɛ to o waleya an ka région kɔnɔ san o san pour que k'a lajɛ n'a sɔrɔ a fɔra cogo min a b'a ka kɛ ten ou bien ni problème bɛ o k'o fɔ an ye. Monsieur le ministre an ka jamana baganw u ka kɛnɛya bɛ cogo di bi. an ka baganw kɛnɛya baasi t'u la an kɔni an ka direction minnu ɲɛsinnen bɛ baganw ka kɛnɛya ma u cɛsirilen don kosɛbɛ u cɛsirilen don k'a yira k'a fɔ ni bana puyira yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ wuli fan bɛɛ fɛ pour que ka a ko dan sira la o foli b'u ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ bana minnu don bɛ taa joona donc olu ka cɛsiri in kosɔn bi na an bɛ filɛ kuma bi k'a fɔ ko bana bɛ yen mun baara k'an si an ɲɛna o tɛ yen an ka baganw u ka kɛnɛ ni fɛn mun bɛ yen nɔ an b'o fɔ an bɛ se k'o furakɛ a fura b'an bolo n'a fura t'an bolo an b'a nati donc an ka baganw ka kɛnɛ
Ayiwa monsieur le ministre i y'a yira sisan nɔ k'a fɔ ko an ka baganw ka kɛnɛ bi na an ka bagan faga yɔrɔw n'o ye abattoirs ye olu bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ an bɛ don min na abattoirs kabini nana fana n b'ala ka girin ka jo kɛ pour que ka abattoirs k'u senkɔrɔma tintin e y'a dɔn abattoirs pour que bagan sogo ka saniya ka kɛ mɔgɔw sago ye pour que ka taa kɔfɛ fo condition dɔ de ka kɛ an ye Brésilkaw wele an ye FAO mɔgɔw wele u b'ala k'an dɛmɛ an ye mɔgɔ wɛrɛw fana wele minnu b'ala k'an dɛmɛ pour que bagan kabini a bɛ don abattoir kɔnɔ a ka sɔrɔ fiyɛsi t'a la ayiwa ni sogo fana bɛ bɔ a bɛ bɔso cogo min a bɛ tigɛ cogo min a bɛ lasago cogo min fo bɛɛ de ka matarafa o la n'o bɛɛ ɲɛnabɔra tuma min ni mɔgɔ mun nana n'a b'a fɛ ka bagan sogo ta ka taa kɔfɛ a b'a sɔrɔ a wasalen don a tɛ se ka kɛ comme ça an kɔni bɛ girin ka jɔ la effectivement an ka autorités u ye miliyari dama dama fɛnkɛ abattoir frigorifique la de Sabalibugu pour que k'a senkɔrɔma tintin ka tila ka mobiliw san minnu bɛ sogo ta c'est vrai mobili 2 wala 3 bɛɛ bɛ yen nɔ mobili fana 2 ou bien 3 bɛ sans fil la donc pour que ka sogo ta ni mɔgɔ min ko sogo bɛ se ka ta ou bien moto kan a man ɲi vétérinaire bɛ yan o ka kan k'a tigi ɲangi o man ɲi an ka jamana kɔnɔdenw ma donc anw kɔni bolo an b'ala ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que Sabalibugu abattoir ka kɛ Kayi abattoir ɲɔgɔn ye abattoir de Kayi fana k'a senkɔrɔma tintin pour que fɛn minnu b'a jɛ o ka se k'o sɔrɔ a ka se ka a ka exportation daminɛ kura ye parce que a tun bɛ sogo bila ka taa kɔfɛ mais a jɔra bi n'a jɔlen don an bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que k'a senkɔrɔma tintin o la. Monsieur le ministre, bagan dumuni ko bɛ cogo di aw bolo fɛɛrɛ jumɛn sigilen don sen kan aw fɛ walasa an ka jamana baganw bɛ se ka dumuni ɲuman sɔrɔ. Bi na bagan dumuni yani n ka don détail la n bɛ président fo fɔlɔ parce que ale de depuis 2022 a ko kori kolo n'i y'a kɛmɛ sara tan ka kan ka di bagan maralaw mɔgɔ minnu bɛ kori dilan ani mɔgɔ minnu bɛ nɔnɔ fana matarafa a ka d'u ma kabini o daminɛna APCAM kuna sini a y'a sariya k'a fɔ bagan dumuni prix ma taga a ma se 300 000 francs na donc c'est pour dire k'a fɔ a sera ka prix ka stabiliser o foli bɛ président ye filanan ale de fana jɛnna n'a ye k'a fɔ an ka kan ka espace pastoraux dilan n'i y'a mɛn stabilisation du bétail k'a kɛ jamana fan bɛɛ kɔnɔ bi na n y'a jateminɛ k'a fɔ hectare 700,000 a n'a kunkanfɛn o de aménagelen don baganw ye mais o caman bɛ yen a bɛ Afrique occidentale de la Sahel occidental mais bi na a ye yamaruya mun di a bɛ kɛ Mali bɛɛ kɔnɔ an bɛ espace pastoraux dilan an bɛ système hydraulique pastoraux dilan minnu b'a to baganw bɛ min bagan ba tan bɛ se ka min kɔlɔn kelen kɛrɛfɛ mun ye dɔw fana bɛ yen nɔ minnu fana bɛ o ɲɛfɛ donc c'est pour dire k'a fɔ ko n'i y'a mɛn bagan ye dumuni ani ji ani furakɛli n y'o fɔ sisan donc to fila in nin kelen président y'o ta filanan a y'a waleya a y'a yamaruya di an b'ala ka waleya. Ayiwa minisiri Yubaba an bɛ taga sisan nɔ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ to aw ka minisiriso la. Bɛgan mara ani mɔni minisiriso ye gouvernement kolomayɔrɔba dɔ ye kabini san 2023 juillet kalo la Yubaba n'ale ye nafoloko baara kɛbaga dɔ ye ale bɛ wuli ka jɔw la walasa ka nin kura don minisiriso in baara taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛgan mara ani mɔni bolofaraw baara minnu kɛra kalo 6 tɛmɛnen in na o bɛ misali bɔ san 2024 décembre kalo la bɛgan mara ani mɔni minisiriso ye jamana bɛgan sɔgɔ o jama ɲini baaraw bila sen kan kɔnɔbugu Segu mara la o baaraw kɛnɛ dayɛlɛna minisiri ɲɛma général de division Ablaye Mayiga fɛ laɲini bolodalen minnu bɛ o kɔnɔ
o ye ka bɛgan mara baarakɛlaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka caman bɔ bɛgan bana la ka misiw kisi fogofogodimi bana ma ani ka dɔ fara bɛgan sɔrɔta hakɛ kan kɛmɛ sigila ni 80 ɲɔgɔnna ye a bɛ se bɛgan miliyɔn 80 kɔ ma bɛgan sɔgɔ campagne ɲɛsinna minnu ma o la a ka kan an ka hakili jigin kɛ bɛgan mara ni mɔni minisiri ka dantigɛli sɛbɛn dɔ la min dara ministiriw ɲɛkɔrɔ u ka ladala lajɛ sen fɛ mɛn kalo tile 28 diɲɛ kɛra ni sɛbɛn in kɔnɔkow ye o kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ mali ka bɛganko sabatili ani a lakanali fɛɛrɛw la an ka jamana kɔnɔ ani ka taa se san 2025 san 2029 baara bolodaliw ma o b'a jira k'a fɔ bɛganw ka taga segin ani u ka to yɔrɔ kelen gɛlɛya b'o la ka sababu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye dugukolo nɔfɛ mankanw kɛlɛw o n'a ɲɔgɔnnaw o de y'a to kɔlɔsili fɛɛrɛw ka kan ka sigi sen kan bɛganw ka kɛnɛyako sabatiliko ɲuman kama seliw hokumu kɔnɔ n'o ye seli fitini ani seliba ye bɛgan mara ani mɔni minisiri n'a baarakɛɲɔgɔnw ye bɛgan sigiw dɔw sigi sen kan min b'a to jamanakɔnɔdenw ka se ka bɛganw sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔlan mali marabolo dɔw kɔnɔ kayi sigaso segu moti ani bamakɔ distriki kɔnɔ bɛgan feere sugu in sigili sababu la bɛgan maralaw ani bɛgan sanbagaw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ani ka baaraɲɔgɔnya siraw dayɛlɛ a kun ye misiw ani sagaw olu sɔngɔ walankatali dugubaw kɔnɔ dɔ ka se ka b'o la o sugu kɛrɛnkɛrɛnnen ni sigili kama misiw ani sagaw sɔngɔ lakilenna dugubaw kɔnɔ san 2025 janvier kalo la mɔni ni bɛgan mara minisiriso ye jɛgɛ sugu tako sabanan kɛnɛ sigi tile 3 kɔnɔ jɛgɛ baarakɛlaw ye fɛɛrɛw tigɛ jɛgɛ sugu in ka se ka kɛ sira ye walasa kunnafoniw ani jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali sɔrɔ jɛgɛ baara ani jɛgɛ dunni nafa la jɛgɛ sugu tako sabanan in sigira k'a daminɛ janvier kalo tile 9 ka taa bila janvier kalo tile 11 na bamakɔ wa a sigira ni hakilina min ye a y'o minan fa sabula a kɛra sababu ye ka kɛnɛ di jɛgɛ baarakɛlaw ma u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka hakili falenfalenw kɛ ani ka jɛgɛ mara fɛɛrɛ wɛrɛw lakodɔn kalo wɔɔrɔ nata in kɔnɔ baara caman bolodalen bɛ bɛgan mara ani mɔni minisiriso fɛ minnu bɛna lawaleya minisiri yuba ba ani a baarakɛɲɔgɔnw ka cɛsiri kɔnɔ a kun ye jamana kɔnɔdenw ka se ka sogo ani jɛgɛ sanumanw sɔrɔ dun ka fa o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Minisiri Yubaba, an b'a ye k'a fɔ san o san seli ɲɛkɔrɔlaw la aw bɛ sugu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ye o sugu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sigi bagan koɲɛw kan a ye nafa jumɛn ɲa bagan feerelaw ani jamana kɔnɔdenw ye. An b'aw fo ka waliɲuman dɔn nin y'a siɲɛ 17 ye ni ministère bɛ nin waleya in k'a matarafa ni waleya in a bɛ kɛ sababu ɲuman ye baganw maralaw u bɛ bɔ u ka yɔrɔ la yɔrɔ 44 bɛ anw bolo Mali kɔnɔ minnu matarafalen don ni ji bɛ yen ni dumuni bɛ yen awɔ bɛnkan b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲini ka san 20 bɔ komi an b'u senkɔrɔmatinti o la cogo min u fana u ye lahidu ta ni saliba sera u bɛ na ni sagaw ye ka na ni sagaw ye prix la prix mun ma damatɛmɛ no a b'a ta 15 fo 35 la donc c'est pour dire k'a fɔ intermédiaire tɛ yen bagan feerela ani population o la commerçant t'u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn wɛrɛ intermédiaire fana t'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛnw ka bagan ɲuman d'u ma bagan minnu u fɛn kelen don ka d'u ma prix fana na prix mun u bɛ s'a kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye u ka lahiya k'a tiimɛ nɔgɔya la. Monsieur le ministre, an y'a ye a ma mɛn kosɛbɛ aw ye sariya dɔ ta sariya min kɛra sababu ye ka garabali caman bɔ a nɔ la yala a nafa kɛra jumɛn de ye bagan feerelaw ma. Anw bolo a bɛ kɛ sababu ɲuman de ye n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na k'a fɔ nin garabali 5 hectares bɛ kɔrɔn fɛ o ye misiw ta ye ni 3 hectares a ma deli ka utiliser ni sisan tɛ aw yɛrɛ dun ɲɛ b'a la ji bɛ yen ɲɛgɛnw bɛ yen ayiwa mɔgɔw bɛ sigi yɔrɔ min ka baro kɛ o bɛ yen ou bien ka fɛɛrɛli kɛ o bɛ yen
ni baganw bɛ don camion kɔnɔ o fana bɛ yen donc condition bɛɛ réunilen don yan nɔ or dugu kɔnɔna na aw yɛrɛ b'a dɔn mun y'a tɔ o y'u bila ka na yan insécurité ko de don mɔgɔ kelen ni an tɛ se k'o labila mɔgɔ si ye donc an b'a fɔ ko a kɛra sababu ɲuman ye pourquoi parce que u nana yan nɔ u ka yɔrɔ la yɔrɔ mun tun ma utiliser sisan a bɛ utiliser an ye sanakɔrɔba fɛn o fɛn kan ka kɛ jiko la ani baganw bɛna dumuni kɛ yɔrɔ min k'o yiru la ani baganw bɛ don camion kɔnɔ yɔrɔ min bi bi in na minnu b'ara ka kɛ sira de b'ara ka kɛ ani fana ka polisiw ani gendarmew ani protection civile k'olu matarafa yen nɔ polisiw bɛ yan nɔ sisan donc c'est pour dire k'a fɔ u ka sécurité de don n'i y'a ye u wulila ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ a kɛra pour que u ka sécurité la n'i ye jateminɛ kɛ jamana fɛn o fɛn b'an kɛrɛfɛdaw la olu ka garabaliw bɛɛ bɛ kɔfɛ de cité kɔnɔna na. Ayiwa minisiri an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ an ka sanubɔyɔrɔw la dɔw bɛ daragi bila an ka kɔbolow kɔnɔna na o waleya in o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye an ka mɔnikɛlaw ma. a bɛ jɛgɛ faga anw bɔra selenge an y'u ye fɔlɔfɔlɔ u tun b'u minɛ k'u bila fɛnkɛla mais bi bi in na u bɛ ɲangi u ka minɛn bɛ minɛw la k'a di an ka service technique ma négociation t'a la transaction t'a la tuguni donc c'est pour dire k'a fɔ fu sirila nin bɛɛ la président de la transition u ye sariya kura dilan mun b'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na i ka bolofɛn bɛ minɛ i yɛrɛ fana bɛ minɛ donc o bɛ mun na u k'a dabila pour que an ka jiw ka se ka sanuya an ka jiw u ka se ka jɛgɛ sɔrɔ parce que bi bi in na caman bɛ yen nɔ jɛgɛ t'u la tuguni parce que jɛgɛ sara fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ o de bɛ a faga olu bɛ sanu ɲini an b'a yɛrɛ ɲini. an y'a ye kosa in na Laginɛ jamana n'o ye an sigiɲɔgɔn jamana ye an teri jamana don u y'a jira k'a fɔ ko an ka baganw kana se u ka jamana kɔnɔna la yala aw ye fɛɛrɛ jumɛn ni dabali sigi sen kan walasa anw ka baganw ka to an yɛrɛ fɛ yan wa u ka balo sɔrɔ. o de bɛna kɛ an dusu goyalen dɔn o décision fɛ ni an balimaw laginɛkaw fɛ n'a fɔra k'a fɔ baganw u taara u ɲɛsiw ma tuma min de n'u ko ko mɔgɔ si kana dɔn donc o kɛra kɔlɔlɔba ye pourquoi parce que baganw tun labɛnnen don déjà ka taa san kalo filanan na ka to yen nɔ fo san kalo duurunan na donc u bɛ kalo 4 de kɛ Laginɛ o kɛra tuma min anw fana wulila an taar'u fɛ an n'u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ parce que gafe de b'a ni ɲɔgɔn cɛ o gafe an y'a f'u ye ko o gafe u ma matarafa maintenant an seginna ka na sisan denmisɛnninw minnu b'u fɛ yen nɔ u bɛ na n'a yan nɔ gafe mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ fiɲɛ mun b'a la n'u y'u bolo a ka kan ka waleya a ka kan ka changer an bɛna sigi k'o kuma fɔ an ma dan o la an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka taga Kita an ye secrétaire général ni directeur bɛɛ bila ka taa Kita ka taga Kangaba ka taga Buguni k'a fɔ maliyɛnw minnu bɛ yen nɔ bagan maralaw ka sabali Laginɛ ye nin décision ta a ka n'u fujunu u ka u matarafa an bɛ n'u magɛ an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka kɔlɔnbaw sɛnɛ aw yɛrɛ y'a ye an taara Buguni tuma min an ye kɔlɔnba dɔ ye n'u b'a fɔ ma ko SHPA système hydraulique pastoral ka tila ka aliment bétail fana ɲini k'a d'u ma u tun ye délai mun fɔ u bɔra o délai kɔnɔ hɛrɛ ni baden na ala y'a kɛ yɛrɛ san daminɛna a yɔrɔw la donc mankan ma wuli tuguni o ko kelen kan an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ bin dɔ bɛ yen k'ale bɛ se ka sɛnɛ wagati surun kɔnɔ wa a bɛ baganw balo yala fɛɛrɛ b'aw bolo o ko la an ka jamana kɔnɔ. o de bɛna matarafa sisan o de y'a sinsinmayɔrɔ filanan ye a yirala k'a fɔ président ye yamaruya d'an ma an ka planba kɛ nin san 10 mun bɛ nalen pour que ka u b'a fɔ mun ma aménagement pastoraux bagan mara yɔrɔ k'a dilan k'a matarafa ka ji k'a la ka nin bin sɛnɛ a la nin bin nin a ɲɔgɔn tɛ u b'a fɔ ko binw bɛ lakuntigi donc o bin mun don a ka ɲi baganw ma parce que a bɛ se ka tonne 500 sɔrɔ hectare kelen kɔnɔ san kɔnɔ o tonne 500 bɛ se ka bagan misi 50 labalo donc san fana kɔnɔ
c'est pour dire k'a fɔ an ka maliba in kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ dilan ka dilan ka ɲa pour que an ka baganw kana taa yɔrɔ si an ka baganw an misigɛnnaw kana taa bagangɛnnaw kana taa yɔrɔ si u bɛ ji sɔrɔ u ka maliba in kɔnɔ u bɛ bin sɔrɔ bin ɲuman ɲuman sɔrɔ u ka maliba in kɔnɔ et puis fana u bɛ baganw k'u bayɛlɛma anw ka faamaw ko ma a ye fɛɛrɛ kɛ pour que dun ka fa a ka se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ n'o kɛra ka waleya jamana bɛɛ kɔnɔ ni ala sɔnna dun ka fa bɛ sabati an ka jamana in kɔnɔ. Minisiri Yubaba a yirala k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ a sɔrɔ fanba bɛ bɔ baganmara ani mɔni koɲɛw la ayiwa fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don e ka minisiriso bolo walasa ni sɔrɔ sira ninnu ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ hali bi ka taga a fɛ. Bi na n ye projet mun fɔ sisan baganmara ta fanfɛla fɛ n'o waleyala dun ka fa bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ baganmara ta fanfɛla fɛ mun ye jɛgɛ mara ye projet dɔ bɛ yen nɔ kabini sanwo n'a bɛ f'a ma projet quinquennal pour l'aquaculture jɛgɛ mara k'a matarafa kosɛbɛ pour que bi na an bɛ tonne 300 nati ka bɔ kɔfɛ ni an ye jɛgɛ mara matarafa o vraiment o bɛ bɔ yen ni ala sɔnna an tɛ jɛgɛ foyi nati ka bɔ kɔfɛ an ka jɛgɛ an b'a a mara an ka baw sanfɛ an b'a mara an ka jito sanfɛ an b'a mara an ka sow kɔnɔ pour que dun ka fa ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ donc an ka ɲɛmɔgɔw y'an bila nin na ni ala sɔnna an b'a a sira kan pour que bagan a ka se ka dumuni sɔrɔ bagan a ka se ka ji sɔrɔ bagan a ka se ka kɛnɛya o ye kelen ye jɛgɛ fana a ka se ka bɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jɛgɛ mɔgɔ caman b'a fɛ u b'a fɔ ko poisson d'eau douce mɔgɔ caman b'a fɛ a bɛ taga Ghana a bɛ taa Niger a bɛ taa fan bɛɛ hali Kanadakaw b'a ɲini donc c'est pour dire k'a fɔ n'an y'an cɛsiri jɛgɛ mara ni bagan mara la ayiwa dun ka fa kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ. Minisiri i y'a dɔn k'a fɔ an ka kɔrɔfɔw la ka tɛmɛ i y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi Mali de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la UEMOA jamanaw la baganmara nasira fɛ ayiwa an bɛ don min na komi bi yala Mali b'o jɔyɔrɔ la hali bi wa ni Mali b'o jɔyɔrɔ la bagan hakɛya joli de bɛ an ka jamana kɔnɔ. Bi na an ka Maliba in kɔnɔ mun jateminana k'a jira k'a fɔ ayiwa misi 3 miliyɔn 14 de b'an fɛ ayiwa mun ye sagaw ye o ye miliyɔn 24 ye mun ye baganw ye o ye miliyɔn 33 mun ye sow ye ba 644 mun ye ɲɔgɔmɛw ye miliyɔn 1 ani ba 370 ye donc c'est pour dire k'a fɔ anw de ye fɔlɔ ye mais o t'a to nin bɛɛ tun ye hakili jakabɔ de bi na an ka jamana fanatigi ka hukumu kɔnɔna na a ye ludunu d'an ma a y'an yamaruya ayiwa u ye an b'a la ka waleya Mali bɛɛ kɔnɔ mun ye o ye k'a fɔ ko k'a dan k'an ka baganw dan kelen kelen k'a dan Mali bɛɛ kɔnɔ bon bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko baganw ka danni ka gɛlɛ dɔɔni yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u ka gɛlɛ an ye drone commandé a bɛ na an ka baganw dan pour que maintenant an ka hakika sɔrɔ bi na an bɛ to ka a fɔ ko sanwo ni hakɛ dɔ ɲini a bɛ kɛ nin ye mais nin sɛ na an b'a kisɛ yɛrɛ de sɔrɔ comme recensement général de la population kɛra cogo min. An bɛ tɔnɔ minnu sɔrɔ baganw na nɔnɔ ni a ɲɔgɔnnaw fɛɛrɛ jumɛn ni dabali jumɛn bɛ aw bolo walasa ka se ka o fɛnw mara walasa a bɛ se ka feere cogoya min na jamana kɔ kan. Mun ye nɔnɔ ye an bɔra o fɛti la an y'a ye k'a fɔ u bɛ nɔnɔ kɛ brochette ye u b'a kɛ sirimɛ ye u b'a kɛ yawuru ye u b'a kɛ fɛn caman ye problème ye mun ye o ye de k'a bɔ a bɛ biri yɔrɔ min tuma caman gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ bi na an n'an ka partenaires ni an ɲɛmɔgɔw ka niveau la an b'ara ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka machine sɔrɔ ka mobile sɔrɔ ka katakatagani sɔrɔ mun b'a to nɔnɔ
a ka kan ka bɔ yɔrɔ min ka taga ta ka na n'a ye k'a di musow ma surtout musow olu de b'a bayɛlɛma k'a kɛ nɔnɔkumu ye k'a kɛ yawuri ye k'a kɛ tulu ye o ye nɔnɔ ta fanfɛla ye mun ye sogo fanfɛla ye ni ala sɔnna an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que sogo a ka se ka saniya k'a ta a bɛ bɔ boucherie la yɔrɔ min fo ka taga an ka tabaliw kan a ka kɛ sogo ɲɛnaman ye ka tila ka a bayɛlɛma fana pourquoi pas k'a kɛ pisiriw la ka tila k'a kɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka sogojalan dilan sogojalan pourquoi pas ani fana n'an ye sogo kantigɛ an ka jamana in kɔnɔ o b'a fɔ ma fan duurunan mun ye a gɛrɛw ye a n'a a wolo n'a fɛn bɛɛ an b'o o fana bénéficier mun ye jɛgɛ ye jɛgɛ vraiment ye fɛnba de ye uradi marque uradi o b'an bolo o fana UAPI y'a confirmé k'a fɔ nin ye Mali ka marque ye donc o fana marque uradi ye jɛgɛ mun dilanla k'a fɛn kɛ k'a lasago a bɛ fɛɛrɛ fan bɛɛ fɛ Mali in kɔnɔ donc c'est pour dire k'a fɔ ko non seulement an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ jɛgɛ a ka se ka boli kɛ mais a ka se ka bayɛlɛma a kana tiɲɛ n'a bayɛlɛmana o fana ye a bɛ fɛn dɔ fara an ka sɔrɔw kan. A minisiri Yubaba Burama Jalo an bɛ taa dugu kɔnɔna na ANCD mɔgɔw olu ye jamana kɔnɔdenw ɲininka u hakilinata la bagan mara ni mɔni koɲɛw kan u ye jaabi min sɔrɔ an ka jɛ k'u filɛ. Aujourd'hui, pêche yɛrɛ côté la fɔlɔ pêche gɛlɛya b'a la franchement gɛlɛya b'a la gɛlɛya jumɛnw don ji ye dɛsɛliw k'an na barajiw cɛyara i n'a fɔ an b'an basé baraji min kan o ye Selenge baraji ye alors kabini o jɔra fo ka n'a bila an bɛ yɔrɔ min na sisan ale gɛlɛya daminɛna kɔrɔn fɛ fo yan fo Tilebi fɛ Mali kun n'a kunbɛn bɛɛ y'a santi minisiri ka taamaw kɔnɔna la alors vraiment a ye yɛrɛ ye a fɛn caman ye fɛn minnu ye gɛlɛya ye jamana in kan mɔni na minisiri y'u ye a bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu fɛn na hakili la a nalen a y'a essayé ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan o la donc o fɛɛrɛ minnu sigira sen kan an b'a ɲini Ala fɛ olu ka ɲɛ an bolo sinon a ka taama ninnu je crois u fisayara parce que n'i bɛ fɛ ka fɛn dɔn f'i ka wuli ka se a sun kɔrɔ donc a minisiri wulila ka taama ka se a sun kɔrɔ a ye gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan mɔni na a y'a bɛɛ ye a bɛɛ fɔra a ye o la n'i taara i baara taama kɛ n'i nana a kan ka waleya cogoya min na o kɔni o b'olu de bolo ale n'a ka techniciens de bolo ka sin an producteurs la fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye an bɛ yɔrɔ min na sisan ka pisciterie caya a qualité bɛɛ ba kɔnɔ quasi flottantes bɛ se ka kɛ o caman ni o yɛrɛ cayara parce que an ka campements ka ca surtout an bɛ Bamakɔ yan an ka Bamakɔ campement 22 de b'an bolo Bamakɔ yan a bɛɛ bɛ badaw la mais olu bɛɛ ye mɔnikɛlaw de ye u bɛɛ dahirimɛ ka gɛlɛn u ma ji kɔnɔ bi mais n'i ye moyen d'u ma ka campement quasi flottantes sigi ani k'an ka kɔ minnu bɛ yen k'olu empoisonnement kɛ ka olu labɛn ka jɛgɛ k'u kɔnɔ donc n'o fɛɛrɛw tigɛra ka se ka pisciteries dayɛlɛ an ye n'u y'an dɛmɛ ka baji in lakana k'a se ka pisciteries quasi flottantes sigi a kan alors a bɛ fisaya mɔnikɛlaw ma kosɛbɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw b'an dɛmɛ n'i ye secteur pêche ta jamana ɲɛmɔgɔw ni dɛmɛbaga jɛkuluw farala ɲɔgɔn kan ka 7 milliards de bila secteur pêche ka cagnotte kɔnɔ vraiment o kɛra fɛn ye min y'an dɛmɛ kosɛbɛ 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 bon o yɛrɛ ma ne la fɛn nisɔndiya kosɛbɛ min yɛrɛ diyara ne ye a baara kɔnɔ kosɛbɛ ne ye fɛn ye o baara kɔnɔ ma deli ka min ye jamana projet fond gestion na mɔgɔ minnu bolo bɛ baara kɔnɔ les acteurs cibles olu bolo donna nafolo gestion na
ma deli k'o ɲɔgɔnna ye fɔlɔ n y'o ye transition in de la vraiment o kɛra baara ye min bɛ fo kosɛbɛ min bɛ fo ka tila k'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara o kan sabula nafolo min bɛ bɔ k'a bɛ don baara min na nafolo labaara cogo baara in kɛbagaw bolo ka don o la baara in kɛbagaw sen ka don a la en ce moment hali ni nafolo in bɛɛ ma don baara la les 90% a bɛ don a la jamana in ye tɔgɔba sɔrɔ a y'a sɔrɔ ni bagan ye wa hali sini o tɔgɔ kelen dalen don jamana in na a kɔni ka d'an ye mɔgɔw ka gɛrɛ an na u k'a lajɛ an bɛ min na k'an dɛmɛ an bɛ min kanu n'o ye nɔgɔya da ye ka se baara in ma ni anw yɛrɛ ba ko mun bɛ tɛrɛ la ni an sigira ka fɔ a ka ca ala fɛ degun foyi tɛ yala ni hɛrɛ tɛ o de la an bɛ yiriwa bon alhamdulillah an bɛ dɔ sɔrɔ a la saba baara bɛ sɛgɛn b'a la gɛlɛya b'a la nafa b'a la a bɛɛ b'a la saba bagan baara nin fana an b'a kɛ nafa de kama i y'a faamu alhamdulillah waati dɔw de bɛ n'an y'an busu daminɛ dumuni ko de b'an sɛgɛn koroko la ni ji ninnu u bɛ to k'an sɛgɛn minisiri an bɔra sisan nɔ ka jamana kɔnɔdenw hakilinataw lamɛn minisiri Yubaba i bɛ se k'a fɔ an ye san o san an b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ kɛ ka baganw ka sɔgɔli baaraw kɛ walasa an ka baganw ka se ka kɛnɛya cogo min na an ka se ka kisi bana caman ma an bɛ don min na ko min bi yala aw ka laɲiniw bɛ ka sabati o kɔnɔna na wa maa caman bɛ ka baara in faamuya u bɛ ka wuli ka se n'u ka baganw ye wa sɔgɔliyɔrɔ la aw ma sɔgɔli nin jagoya tɛ mais sira dɔ la n'i ye maliyɛn den ye n'i bɛ siran bana ye i ka kan k'i ka baganw nati u ka sɔgɔ mandataire 157 de b'an bolo a la 58 o de bɛ maliba in kɔnɔ k'a fara an ka servicew kan an y'a fɔ service vétérinaire o bɛ bagan maraw ka mara kɔnɔ u b'u ka bila la pour que ka baganw sɔgɔ k'u kisi bana juguw ma u k'a dɔn k'a fɔ an ka maliba in kɔnɔ vraiment an y'a engagé bana dama dama la pour que f'u ka siri o la an ka jamana in kɔnɔ berebila b'o la dɔ wɛrɛ fana b'o la donc c'est pour dire k'a fɔ ko vraiment an b'a ɲini bagan maralaw fɛ u kana n'u ka bagan ɲɛ u kana u to kɔfɛ u kana n'u ye u ka sogo an bɛ ala tanu laboratoire dɔ b'an bolo mun a ɲɔgɔn tɛ an ka farafinna na a ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ parce que a bɛ taa fɔ Afrique du Sud la donc a bɛ vaccin minnu dilan o bɛ yen nɔ o bɛ vétérinaire bolo o bɛ mandataire sanitaire bolo donc u ka kan ka fɛɛrɛ kɛ ka na u ka baganw ka sɔgɔ o de ka ɲi o de b'a to ni bana b'u la a b'u furakɛ o de b'a to fana ni hadamadenw y'u ka sogo ɲimi a tɛ fɛn tiɲɛ a kan parce que u saniyalen don o b'a to fana u bɛ yiriwa wagati nataw la baara belebele jumɛn de bɛ e n'i ka département bolo k'a kɛ walasa halisa mɔgɔw bɛ se ka lafiya baganko ta fanfɛla la baara belebeleba mun bɛ nale o ye an ka président ye an yamaruya ka baara minnu kɛ san 10 in kɔnɔna na o ye juman ye o ye ka 1,200,000 hectares ka aménager pour que baganw ka se ka fɛrɛ bagan maralaw ka se ka fɛrɛ jiko la ani binko la ani kɛnɛyako la parce que u saba bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc a yirala k'a fɔ ka taa sisan na fo san 10 an bɛna o aménagement kɛ 1,200,000 hectares ka aménager pour les espaces pastoraux ka tila ka ji matarafa ji mun saniyalen don k'a di baganw ma k'a di hadamadenw fana ma aw yɛrɛ y'a ye n taara Buguni ayiwa SHP a bɛ yen nɔ système hydraulique pastoral a bɛ se ka bagan ba 50 lami donc vraiment an b'a fɛ ko olu de matarafa o ye bagan ta fanfɛla ye mun ye jɛgɛ fanfɛla ye depuis sanwó an ye projet ba dɔ dilan a bɛ yira k'a fɔ u b'a fɔ PQA pour que jɛgɛ mara a ka se ka yiriwa an ka jamana in kɔnɔ donc an ɲɛsinnen b'o de ma pour que u ka se ka waleya maliyɛnw fɛ pour que jɛgɛ
an bɛ hakɛ mun ɲini k'a dun o ka sɔrɔ an bɛ hakɛ mun ɲini k'a di jamana tɔw ma parce que anw de fɔlɔ ye jamana tɔw kɔnɔ ka tila k'a bila ka taa jamana tɔw kɔnɔ donc o PQA mun bɛ san 5 in kɔnɔna na pour que o ka se fana ka waleya a ka se ka dunta ka se ka a sabati an ka jamana in kɔnɔ parce que a yɔrɔw b'an bolo n y'a fɔ cogo min wa Niger kan kilo 1700 ji sanfɛla o bɛ yen i bɛ se ka cage flottante kɛ nin bɛɛ la ka taga fo Labzenga Sénégal fana kɛrɛfɛ tɛ o fana bɛ yen nɔ ka taa a yɔrɔ la fo ka taa an ka frontière an ni Sénégal ni Mali cɛ o bɛ yen donc nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ potentialité bɛ yen awa Draghi heureusement an ka faamaw bɛna sɔrɔ o la donc n'o o bɛɛ kɛra dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ sogo ɲuman fɛ nɔnɔ k'a fɛrɛ o la an tɛna miliyari 30 ni bila ka taa toujours ka taga nɔnɔ mugu ni fɛn wɛrɛ nati n'an t'u si dɔn et puis fana jɛgɛ fana ka dunkafa k'a sabati an ka jamana in kɔnɔ pour que an kana jɛgɛ wɛrɛ nati an tɛ mun si dɔn k'o nati ka bɔ kɔfɛ. Minisiri waati kofɔlen min dira an ma o sera ayiwa kumakan laban jumɛn b'i bolo Malikura taasira plateau kan k'a fɔ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ bɛɛ fo an bɛ maliyɛnw fo n bɛ ɲɛmɔgɔw fo minnu y'an bila nin baara la ka mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ baara kɛ an nɔfɛ anw kelen tɛ se ka foyi kɛ an ka tɔɲɔgɔnw bɛɛ bɛ yan nɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn minnu kɔnna an ye an b'u fo ayiwa ka u waleɲuman dɔn k'a yira sifinw na hali bi n bɛ segin a kan an ka kan na tudɔn kan na langue officielle la a ye bi mun b'a fɔ ko jankin grâce a y'a o matarafa parce que a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ di an bɔra Brésil a fɔra ko hectare tilancɛ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se k'a dilan fo ka san ban a b'a dahirimɛ sɔrɔ a la kuma tɛ an ka niveau la donc ji b'an bolo kɛnɛ b'an bolo an ka ɲɛsin an ka da an ka jamana na an ka da an ka ɲɛmɔgɔw la an ka da an yɛrɛ la an ka da an ka mɔgɔw minnu b'a la ka baaraw waleya jamana kɔnɔ mun ye direction ye k'olu k'u matarafa pour que a ka se ka dunkafa ka se ka kɛ mun ye bagan mara ta fanfɛla ye mun ye jɛgɛmo ye n y'a fɔ sisan k'a fɔ an ni ministre de l'assainissement et de l'environnement et du développement durable u ye miliyari 7 d'an ma u bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que jɛgɛ mara fana ka dɔ fara a kan en plus de an ye fɛn minnu fɔ pour que jɛgɛ mara a ka se ka nafa ɲa an ka se ka dun ta fa u kana taga ba fɛ u kana taga sahara la mais u ka da an ka jamana in kɔnɔ ni ala sɔnna don nataw la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. I ni ce i ka nin walawalali la Burama Jalo nin bɛ dansigi kɛ bi kɔrɔfɔw la an b'i fo dante foli min na ka radio La Voix du Mali mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo i kelen tɔgɔ la minisiri Yubaba an yɛrɛ ka foli b'i ye i ka nin perepere latigɛw la ka di jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Malikura taasira tako sabanan filɛbagaw an sera ka minisiri sɔrɔ bi nin ɲantumada in na ka se ka ɲininkali minnu tɛngu a la a y'olu bɛɛ lajɛlen jaabi an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen faamuyali caman sɔrɔ mun ye an ka baganmara koɲɛw ye fo ka taa se mɔni koɲɛw ma an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw ka kulomajɔ ni aw ka filɛli la a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye. ayiwa Daralmaw an b'u fo ka minisiri Yubaba fo Fana Kante ani Burama Jalo Mas ka bɔ Voix du Mali la an b'u fana fo su in na ta k'o jɔya ni ala sɔnna ma sigi ɲɛgɛn kaɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o o ye midi ye ka taa se 13h ma kɛnɛ kan jamukan an na o sigi Falaye Keyita Keba Jalo olu tun bɛ yan su in na k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ